أعوذ بالله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. An badenw, نعم. alhamdulilahi, bi ye arafa ye. Bi ye arafa ye. Tiɲɛ. Bi ye Seko Amadu nana Kojugu la. Tile 300 ani dɔɔnin, o dafara bi. O kɛra cɛku. San kelen. Wallahi, ala ka san kɛmɛ fɔ a kɔ. An nana nin dugu in na, tile 300 ani dɔɔnin dɔrɔn, o dafara bi. Wallahi, o kɛra, ala ni ce. An nana ka bɛn ni don min ye, a bɛnna araba don ma. Sini tɛmɛnen kɔfɛ, ka dugu jɛ alamisa la, O kɛra. A bɛnna ni arafa ye. O kɛra. O arafa don in, n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ min sunna, i bɛ Ala fo k'a barika da. Alhamdulillah. Wa arafa baraji, sun dama tɛ dɛ. Fɛn caman fɔra a la, i b'a sɔrɔ o bɛ mɔgɔw la nin yɔrɔ in na yan. Wallahi. O fana baraji b'a la. Kojugu. Mɔgɔ min sunnen don, ka se ka sunakari bɔ k'o d'a tigi ma, sunjɔ b'a ka baraji sɔrɔ, e min y'a sunakari fana b'i ta sɔrɔ. B'a sɔrɔ. O b'a la fana, sunjɔ kɔnɔ galen ko bi ye arafa ye, a bɛ sun na nka a kɔnɔ galen don, sini seli a b'a kɛ cogo di? Wallahi. A bɛna kini dun wa, walima ale yɛrɛ de ye juru de ta, o hami b'ale la, seli tɛmɛna, a b'o de sara? Mɔgɔ min kɛra sababu ye, min kɛra sababu ye ni ka a ka seli fana d'a ma, o fana b'a ka baraji sɔrɔ. Tiɲɛ. Wallahi. Nka arafa jɔyɔrɔ ka bon. Kojugu. Alisilamɛw, yann'an ka don arafa in kɔnɔ, an b'a fo k'a barika da. N'a ka kan. Alisilamɛw, an b'aw fo. Wallahi. Ne y'a fɔ aw ye ko diinɛ in, a daminɛna, maa fɔlɔ min joli bɔnna Ala kira nɔfɛ, diinɛ nɔfɛ, muso de tun don. Allah, musobaw, naam. Mɔgɔ fɔlɔ min n'a y'a ka nafolo bɔ k'a don diinɛ la, muso de tun don. O don, o tɛ wuli dɛ. Cɛw juguyalen kɔ, mɔgɔ min ye Ala kira hakili sigi, aya, k'a hakili sigi, k'a ka nafolo labila ye, muso de tun don. Ale don, o kɛra dɔrɔn. Ka di jateminɛ ko. Kabako. O de kama, Ala kira sallallahu alaihi wa sallam, Amadu, a ma sɔn ka muso in faga fiyewu, fɔ Ala ye Ala kira den nafama bɛɛ bɔ muso in na, k'a sɔrɔ nafa b'a den bɛɛ la. Wallahi, a kɛra. Nin ye tiɲɛ. K'a sɔrɔ ani muso in cɛ sisan na, San 15 bɛ sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ si la. Allahu akbar. Bari kira ye a ta don min furu la, a y'a sɔrɔ kira sallallahu alaihi wasallam san 25 don a sisan. Muso in bɛ taa jɔ fo san 40. Allahu akbar. Furancɛ ye. N'i y'o kɛ bi ye, u bɛ taa f'i ye ko nin ye musokɔrɔba ye koyi. O b'o fɔ dɛrɛ. Nka furu tɛ ten. Furu ye kunnaja de ye. Allahu akbar. Maa dɔ ka hɛrɛ bɛ denmisɛn furu la, i ka hɛrɛ ti maakɔrɔba furu la. Maa ka hɛrɛ, dɔ ka hɛrɛ bi maakɔrɔba furu la, a ti denmisɛn furu la. O kama maa dɔnnaw, Ala ye npogotigi dɔw da i b'a lajɛ, o ye maakɔrɔba muso ye, o tɛ denmisɛn muso ye. Yala o bɛ yen bilen wa? O lajɛli banna. N'o furula denmisɛn ma bɛɛ, o furu ti taa ɲɛfɛ. A b'a si kɛ boliboli la ten, sa o y'a bannen ye. I bɛ denmisɛn dɔ ye, kamalennin dɔ ye, ale man kan ka npogotiginin furu dɛ, n'a y'o furu a ti kɛ maa ye bilen. A bɛ muso de furu, muso min bangera ka tɛmɛ, n'o kɛra a bɛ don da la pewu. Allahu akbar. Maaw bɛ ka taama diɲɛ kɔnɔ o kɔ kan. N'i bɛ taama i kɔ kan, walahi Ala ma ɲɛ di adamaden ma k'i b'i kɔ kan fɛn ye. O ma nɔgɔn dɛ. I na talo fɛn caman na. Kojugu. O tuma na Alakiraba Muhamadu ye fɛn min kɛ, an kan k'a ladege. Kojugu. Ni furu kɛra i gɛrɛsɛgɛ ye ni muso o muso cɛ k'a si ka kɔrɔ i ta ye, o ye kɛta yɛrɛ de ye. Bari o ye Alakiraba ka suna ye. Nka minnu bɛ taabolo ko kɛlɛ ani suna ko kɛlɛw ni fɛnw na yan, u ka kɔɲɔw la e b'u ye ka mɔgɔkɔrɔba ta de ye. Ayi, abada. U t'o fɛ dɛ. U t'o fɛ. E bɛ taa walani dɔ ta. Awɔ dɛrɛ. O laban ye maakɔrɔbaya fana ye. Awɔ. Ni hakili b'i fɛ. Walahi. O b'i kɔrɔ dɛ. A bɛ kɔrɔ kɔmi. Alisilamɛw. O Alakiraba Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam, an b'ale ka sira de kan. Bi ye Arafa don ye. Walahi. Cili daminɛna nabiɲumanya ka cili kɛ ka fɔ maaw ye. O daminɛna maa min na, hakili la nabila Ibrahima b'o la. Alayhi salam. O nabila Ibrahima, an b'ale ka walanda ta bi. Nabila Ibrahima nana ani nabila Nuhu cɛ. Nabila Nuhu cira ka kɛ kira ye ani Ibrahima cɛ. San 400 ani san 44 hakɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Nabi ɲuman fila tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ. Udu alayhi wa salam ka bɔ Adalinkaw fɛ yen. Salifu alayhi wa salam ka bɔ Samudakaw fɛ yen. O kira fila in de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ. Mɛ Ibrahima nana don min na, Ibrahima nana ni nabila Nuhu ka taga sira ye, i b'a fɔ ani Nuhu de ye ɲɔgɔn ye. Allahu akbar. Ni Ala tɛ o tɛ se ka kɛ. Ni Ala tɛ o tɛ dilan. Walahi o tɛ dilan. Parce que. Alisilamɛw. O nabila Ibrahim. A nalen. A tora. A bɛ to k'a fɔ a ka dugumɔgɔw ye. A ko aw bɛ ka fɛn minnu bato nin ye, nin tɛ Ala ye koyi. O y'a sɔrɔ a mɔkɛw ta mɔkɛw, a faw ta faw, u tɛ foyi dɔn ni boli tɛ. U bɛ boliw sɔn. Don dɔ suwazelen b'u bolo. O don na, u bɛ taa boliw la. Ka kini tobi ka baganw faa ko boliw ka seli bi. U bɛ kiniw tobi, u ti dan o ma koyi. U bɛ kiniw kɛ ka tasaw fa ka taa sigi boliw kɔrɔ. N'a boli jirikuru tɛ se ko la. Ɔ don dɔ sa. Naam. O ko Burahima. Naam. I b'i labɛn. Ayiwa. An bɛna taga n'i ye an ka alaw fɛ yen. Tiɲɛ. N'i taara an ka alaw fɛ yen. Naam. O dɔ bɛ i bɛna ala dɔn. Ahan. O tuma na o taara ni Nabila Ibrahima ye. Ayiwa. Kabini n'a bɛ yen a nana waati min na. Ahan. Walanatigi bɛ n'i da don a la k'a lakale a kuranɛ kɔnɔ. A wala wala. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Am. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. وإن من شيعة الله إبراهيم. A ko Nabila Ibrahima nana. Tiɲɛ. Naam. A nana ni sira de ye wa. Naam. إذ جاء ربهم بقلب سليم. A ko a nana a dusukun sanima. Ahan. Allahu A akbar. dusukun sanima o kɔrɔ ye. Ayiwa. A kɛra komi Ala y'a fɔ maa min ye de. Na n y'i bila min na taga n'o ye. Taa n'o ye. Kalan wɛrɛ b'o la wa. Ayi. Naam. إذ قال لأبي وقومه ماذا تعبدون. A ko a ka dugu maaw ma a ko aw bɛ ka fɛn minnu bato nin ye o. Naam. Ne ka dugu maaw a bɛ ka fɛn minnu bato. Ahan. Naam. أفكا لآتا دون الله تريدون. A bɛ ka fɛn minnu bato siganafɛnw minnu ni Ala tɛ kelen ye. Naam. Naam. فما ظنكم برب العالمين. Aw bɛ ka Ala jate fɛn min ye Ala t'o ye dɛ. A nana dɔrɔn a bɛ ka nin fɔ a ka mɔgɔw ye. Ah. A ka mɔgɔw sigara a la a ko nin den. O de kama Ah. a ye kɛ lamɔbaw a ye kɛ hakilima ye an ka denw kumacogo lajɛ. Tiɲɛ. A ye kɛ lamɔba ye a ka denw lafili. Ah. Sina a ye fifalan dɔw ɲini. A ye kɛ hakilima ye a ka denw kumatɔ da lajɛ. Naam. O tuma fa ninnu sigara a la. Naam. A ko an ma da la ko nin ye maa gansan ye. Ahan. A ye to an ka labɛn kɛ. Naam. Komi n y'a fɔ a ye cogo min na. Tiɲɛ. Seli bɛ yen an bɛ taa ka taa n'a ye an ka boliw ka seli yɔrɔ la. Ayiwa. O mana kɛ se a bɛ sɔn ka fara an kan. Ahan. Bari a ma deli k'olu ye fɔlɔ. Ayi. Naam. فنظر نظرة في النجوم. Tuma min na n'a tugura jamakulu in kɔ a faw n'a mɔkɛw. Naam. Ala jɔ in ne b'u cɛma k'u bɛ taa boliw ka seli yɔrɔ la. Ah. O tuma na sisan Naam. a tora taama la ka taa Naam. a y'i kun kɔrɔta. Ah. A kɛlen k'i kun kɔrɔta Ayiwa. ka dolow lajɛ sankolo la. Naam. A y'i kun jigin. Allahu akbar. Naam. فقال إني سقيم. A ko la a ko a faw n'a mɔkɛw ma a ko ne man kɛnɛ koyi. Ayiwa. A ko ne man kɛnɛ. Ah. Ne bɛna to yan ne tɛna se ka taga. Ayiwa. O y'a sɔrɔ Naam. u bɛ boli minnu kɔrɔ n'u bɔra o boliw kɔrɔ dumuniw sigi sigi bɛ boli ninnu kɔrɔ. Aha. A y'o dumuniw de ye Ayiwa. a bɛ k'a fɔ a yɛrɛ kɔnɔ yala ni boliw bɛna dumuni dun sɛbɛ la wa? Aha. Ne ti taa fɔ n k'a sunɔgɔ. Ayiwa. U ko sisan boli wɛrɛw bɛ sanfɛ ko n'a sera yen se k'a tɔ bɛna s'o ye. Eh. Ayiwa. A ye minnu ye tan a boli dɔw tulofara b'u la yiri mɔgɔninw don. Aha. A ko ne ti taa fɔ n k'a dɔn ninnu bɛna bɔ dumuni ni sogo don. Ayiwa. Ne b'o de ɲɛɲini o tuma a y'i kun kɔrɔta ka dolow lajɛ sankolo la. Ayiwa. Fakala el shakimu a ko ko ne man kɛnɛ. Allahu akbar. Sibe. Ɔ kuma dolo dɔnbagaw Ah. olu de nana fɔ nin yɔrɔ la Ayiwa. ko dolow de y'a fɔ Nabila Ibrahima ɲɛna ko a kana taa k'a man kɛnɛ. Allahu N'o tɛ akbar. k'a ba na bana bi la laɲini to yen. Aha. Laɲini kun t'o ye. Nin wala wala. Ɔwɔ i b'i ka dolo baara nka laɲini kun t'o ye dɛ. Laɲini to yen. A laɲini yɛrɛ yɛrɛ ye min ye dɔrɔn a bɛ ka fɛɛrɛ da u la walasa k'a dɔn ni boli ninnu bɛna dumuni in kɛ n'u bɛna. Allahu akbar. N'i ye jirikun sigilen ye tɛgɛ ko ji b'a kɔrɔ sogo dalen bɛ kini kan Ayiwa. n'i ye maa kekuma ye i ka kan k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a b'a dun wa. Aha. O ka kan. Ɛ o ɲɛɲini darasi. Donc a ko la ko ale man kɛnɛ k'ale bɛna to yan a bɛ k'i to yen k'i biri ka jateminɛ kɛ ninnu de la. Ayiwa. Naam. Fatawalla anhum mudbirin. O kɛra tuma min na u y'u kɔdi ka bɔ a ma. Ka taa k'a jɔlen to yen. Ayiwa. Min fɔra an ɲɛna o de don. A b'a fɛ ka bɔ ni don dɔ de. Awɔ dɛ. Yala u bɛna dumuni kɛ wa? Naam. Faraga ila alihatihim faqala alla ta'kulun. Ko a seginna a nana o la sisan a nana boli ninnu kɔrɔ. A k'u ma ko boliw a tɛ dumuni kɛ wa? A yɛrɛ ko tan de. Awɔ. E sogo ni kiri tobi bɛ sigi aw kɔrɔ a tɛ dumuni kɛ. Ayiwa. Naam. Ma lakum la tantiqun. A ko yala ne de bɛ ni aw ye boliw. Mun kosɔn aw tɛ dumuni kɛ? Nabila Burama ye nin fɔ boli ma. Ayiwa. Boli bɛɛ sigi bɛ k'i mɔkun. Sogoba in tobi bɛ k'a da kini kan. Subhanallah. Boliw bɛɛ sigi bɛ n'u tulo fara ye. I na taa Arafa kɛyɔrɔw la bi i tulo tɛna don nin na o. Ayi. I kuranɛ dabiri. Walahi. Ka taa f'i ye Ala kira ye jɔko fila kɛ Maka a y'a kɛ Mina a y'a kɛ Mudalifa a y'a kɛ Zululefa e sera yan. Min nafa b'i kan o de ye Ala ka ko. Walahi. O kɛra tuma min na sisan. A ko mun kosɔn bolo a tɛ dumuni kɛ. Ayiwa. A b'a ɲɛ sɔrɔ. N tɛ se k'a dun. Maa o maa y'i sigi i bɛ sɛ fa boli kan a t'i nafa. Walahi. N ko a t'i nafa. T'a kɛ. E boli farinya dan ye san 300 ni san 20. O fana o ka farin sa dɔrɔn. N'a ka farin. Anw mɔkɛ du kɔnɔ an nana ni boli ye. A kɛra. An m'a jeli yan. O kɛra dɔrɔn. E ye mun y'a kɔnɔ fɔfɔlen kelen pe o de y'i bi an cɛma. O kɛra. K'i muruti. Ma wo ni. K'o kuma na sisan. Jaa ma wo ni ne kun ye nin ye. Awɔ dɛ. Boli in kun mana don maa min na ni sanbɛrɛ b'i minɛ a b'i fɔ ko kala foli la o y'i sa de ye. Kosɛbɛ. Jaa boli in yɛrɛ kun ye sa in de ye. Walahi. An y'o fa k'o fara. O kɛra. A don sa in yɛrɛ minɛn bɛ kala la ne bolo. An y'a jeni. Ani boli Seku y'a bɛɛ wala k'a bolo la k'a ban. A y'i seri an sen kɔrɔ. Tiɲɛ. A don an dɛmɛli banna o. Kɛra. Mɛ n ye boli in wala ka bolo la k'a dɛ a bɛ b'a fɔ n ko ɲaga. Walahi. San 300 de kɔ a ma kɔlɔkɔlɔ joli min. A y'o min dɛrɛsi. Nka an ye nin wɔrɔ k'a da tasuma la hali kule 11. A ma foyi kɛ. A ma se ka foyi kɛ. Walahi. Wa sɔgɔden don maa ma sɔrɔ a la. Ayi. Teri fana ma sɔrɔ a la. A ne kɔrɔ n ko ne dɛmɛni banna. Alisilamɛw. O tuma Nabila Burahima k'u bolo ma a ma dumuni kɛ. Ayiwa. Naam. Faraga alayhim darban bil yamin. A ko a ye jɛnɛ ta o la sisan. A ye boli ninnu bugɔ ka don ɲɔgɔn na k'o kari kari. A kɛlen k'u kari kari k'u gosi k'u da. Fo ka pusɛri wuli sa. A y'a ye boliw bɛɛ binna boliba kelen de kun sigi bɛ. O de ka kuma tɔw ye. A nana jɛlen in de sɛmɛ boliba in kan na k'i jɔ. Allahu akbar. O tun bɛ kini bolo fɛ i bɔtɔ sa. Ayiwa. Boliw bɛɛ karilen kɔfɛ. A nana o de sɛmɛ a la. Naam. Ko kala bɛ da o kun sa. O kɛra yɔrɔ min na sisan. Kunnafoni fɔla a fakɔrɔba ninnu ɲɛna. A n'a balima ninnu ɲɛna. U nana jamakulu ye f'u b'i yɛrɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan. Ayiwa. Naam. Kala ta'buduna ma tanhitun. U nan'u to a la yɔrɔ min na a y'u kɔnɔgan kuma fɔ. A ko aw bɛ fɛn bato. Aw bɛ fɛn bato aw yɛrɛ bolo ye fɛn min sugandi. Aw yɛrɛ bolo ye min dilan ni jele ye. N'a b'o k'a ka Ala ye wa? Ala min ye aw da, aw b'o to yen. Aw yɛrɛ ye min bato n'a bolo ye. Aw bɛ tila ka a ye min dilan jɛnɛ la aw bɛ tila k'o bato. A y'o fɔ jamakulu in jɔlen don u jigi tɔ bɛ kan. An bɛ ka na maa min faali kama. O ma siran fo tilara ka nin fɔ an ye. Naam. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. A ko aw m'a dɔn aw fakɔrɔbaw aw bakɔrɔw aw mɔkɛw aw t'a dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ ma de ye Ala ye wa? Allah. An ka kan ka Ala min bato. O ka kan. Naam. قالوا ابن له ابن يانا. O kɛra yɔrɔ min na sisan, a mɔkɛ ninnu n'a fakɔrɔbaw minnu ti Ala dɔn ko sa, u ye ganko gosi. N ye wele bila an ma, n ye wele bila an ma, yala ani maa min tile bɛnna, o kun ye cɛ gɛlɛn ye dɛ. Soso ye min halaki kɔni. Allahu akbar Namrud. Namuruzu bolo baara a tun ka farin. A bɛ kaladen bɔ sankolo la, a b'a fɔ kalandenw a ye jɔ min Ala ko ba sisan, a bɛ diɲɛ bɔ ka yɛlɛ sankolo la, n ye Ala fa, n'o kɛra dɔrɔn Ala b'a fɔ Jiburula joli kelen dɔ jigin, joli bɛ jigin de a ɲindinama cara cara cara, kalandenw bɛ kule, Namuruzu ye Ala fa, a ye Ala fa. Wallahi. Ala bɛ jɔ, Ala bɛ mɔgɔ nɛgɛ o, Ala bɛ jɔ la jarabi. Ala kana nɛgɛ ni juguman ye. Amin. Allahu akbar. Wallahi. O tuma na, o Namuruzu tun ye maa jamalenba de ye. Ni Ala ko mago b'a la k'a halaki don min na, Ala ko n t'a halaki foyi ye. Danfɛnw bɛɛ dɔ jaasilen, soso min n'a sisa ye su kelen dɔrɔn ye, n'a ye joli min k'i fa tewu, danfɛn tɔw n'o ye dumuni kɛ k'a fa, o bɛ kunnaja. Mɛ ni soso ye joli min k'i fa tewu, a bɛ t'i da. Danfɛnw dɔ lafulen, a ko n b'a halaki n'o de ye. Ala y'o bila ka n'o don a nun na, a y'a nun fiyɛ, o ma ɲɛ. A nun dɔ in fiyɛ, a ma ɲɛ. A ko garidiw ma, a ye n kunkolo bugɔ bugɔ. A kɛra a fɛ sisan, i b'a fɔ minan n'u bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, pɛnpɛlɛnni yɛrɛ dɔ dilan bɛ di garidi dɔ ma, a bɛ kunkolo bugɔ bugɔ dɔɔni dɔɔni. Don dɔ Ala ye soso in su ka k'a kan de, garidi y'a kunkolo bugɔ bugɔ, soso ma segin ka taa nɔ la. A y'a kongo, a pɛrɛnna ka da garidi la, ko a k'a da a y'a da a ɲɛkili bɛɛ fana ka bɔ yen. Soso de kɛra a sababu ye, o de ye Nabi. O tuma sisan, n'a fɔ Nabila Burahima ka dugu maaw ko a ye lɔgɔ ɲini, a ye nin. N ye ganko gasi aw ye. K'u bɛna mun na? A ko a ye soba dɔ jɔ. N'a ye so in jɔ, a ka lɔgɔ jalan ɲini. A ka lɔgɔ jalan ɲini. A k'a pake so in kɔnɔ. Jasa an bɛna tasuma don a ju la ka Burahima k'u ba. Allah. Ee, ma faamu. Seko. Alimasa ka dɛmɛ bɛ yen. Nin ye ko in gɛlɛyalen de ye sa. Kojugu. Baara de bɛna sɔrɔ yen sisan. Sisan. Naam. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. A ko olu ka fɛɛrɛ kɔni ma kɛ foyi ye, Ala ko ten ko u ka fɛɛrɛ kɛra fili. Naam. Fɛɛrɛ si ma sɔrɔ u bolo, u bɛna fili k'u kuma suli fili min kɔnɔ. Bari Ala jɔn bɛ tan de, Ala jɔn man kan ka siran Ala kama. N'i ye Ala yɛrɛ faama ɲɛmɔ, saya ye fɛn ni diɲɛnin de ye. N'i ye Ala dɔn a ɲɛmɔ, mɔgɔ si man kan k'i rɔ siran ni saya ye. Ala jɔn kan ka rɔ siran ni min ye, o de ye lebu ye. Wa lebu hɔrɔnya o yɛrɛ ko dɔ koyi. N'o tɛ jugu lebu wa? I ta o y'a kɛ. E ma Maliki belebeleba, a bolo sirila ka yaala n'a ye sugu kɔnɔ. K'a fɔ jɛnɛyakɛla, a b'a fɔ walayi Ala m'a dɔn, Ala b'a dɔn ne ma jɛnɛya kɛ. Allahu akbar. Imam Safiu o kɛ u bɛɛ la. Subhanallah. Belebelebaw Sekela Hamada Mawulaw. Wallahi. Wallahi. Malo silen ma Ala kama, o de ye kunnawolo kɔda ye. O ye tiɲɛ. O de ye kunkɔrɔta kɔda ye. O de ye lafiya kɔda ye. O de kama Ala jɔn si man kan k'i sigi Ala ka kibaruya mikoro kɔfɛ k'e b'i kɔfilɛ juguw ka tɔntɔn k'a la, n'i y'o kɛ e ni Ala ti ɲɔgɔn ye. Sika t'a la. Wallahi Seko ye tiɲɛ. Seko Amadu Sidibe. Amadi. E kun bɛ yan. Ayi. Mun ye yan diya i ye kojugu fo ka dɛsɛ ka i bɔ yɔrɔ ma? Kabako. Mun ye yan diya i ye kini ni sogo ni zamɛ kama wa? Awɔ, nata don dɛ. Fo k'i dɛsɛ ka Ala mankutu kojugu. I bɔra yɔrɔ min na ka na, i ma bɔ i na kalama. I t'o mankutu i kɛlen kɔ k'o dɔn wa? Walasa i na segin yen. K'i sen bɔ diɲɛ gɔrɔngɔba n'a hasidiya a n'a janfa a n'a tɔɲɔliba in na wa? Walahi. Seko. Dugukolo min sanfɛla bɛ yen, Ni nasɔngɔ t'i bolo don min, t'i lafiya yɔrɔ min. Ayi, o kuma t'a la. Ni malo t'i ka bɔrɔ la, i t'i lafiya yɔrɔ min. Fɛn min sanfɛla de kɛra ni Ala ko tɛ, bɛɛ bɛ dumuni dun a ka bon na k'a da jɔsi k'a sigi, a t'a fɔ si ye. Walahi. Fɛn min kɛra o de ye. A kɛra o ye. I b'i ka Ala bila o nɔfɛ wa? An man kan. Alisilamɛw, ni nin ye ko in ye. Non. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. Nabila Ibrahima ko la sa, a ko ne ye seginbaga ye ka taa n dabaa ma ma. Tiɲɛ. O na n bɛ kisi, o na n sariya. Walahi. A bɛ segin ka taa yen dɛrɛ. Ah, naam. ربي هب لي من الصالحين. Ah, Ala ko n ye saniya kɛ. Allah. O na kɛ maa ɲuman ye, maa ɲumanw dɔ kɔni. Walahi. Naam. فبشرناهم بغلام حليم. Ala k'o la sa, Nabila Ibrahima Ala jɔ ma siran. Naam. O y'a fili tasuma la, o kɛra bangan ye, poussière bi kongo ka bɔ Ibrahima la. Tasuma in kɛra a kɔrɔ gilasi ye, nɛnɛ bɛ n'a fa a kɔnɔ ye. Allahu akbar. Alisilamɛw, n'i siranna Ala ko la, i ta tɛ yen bilen. A tɛ yen. Ne m'a fɔ maa ko dɛ. Ayi. N'i donna maa ko la, Awɔ. ni ɲuman t'a la, i ni siran ka kan. Mais Ala ko la, walahi, n'i donna a la, Ala y'i dɛmɛbaga ye. N'o tɛ maa t'i dɛmɛ dɛ. Ayi, o kuma t'a la. A ye Ala minɛ. O ye tiɲɛ ye. Ko Nabila Ibrahima ye Ala minɛ, wa Ala de kɛra a dɛmɛbaga ye, wa Ala de kɛra a kɔlɔsibaga ye. Nin ko in na, a bilala tasuma kɔnɔ, k'o tuma na k'o kɛra gilasi a kɔrɔ, nɛnɛ bɛ n'a kiri tasuma ye. Allahu akbar. Ee, e ni ne, an ka maga ta kunna kɛ n'an k'a filɛ. Subhanallah. Hali sigati seeku ni n'o donna i kan, i b'i ban. A gɛlɛn dɛ. Ayiwa. I b'i pan dɛ. Ala k'o la sa, o tuma n y'i sara. Burahima, n y'i sara, n y'i sara ni sara jumɛn ye? N ye denkɛnin d'i ma min n'i nisɔndiya n'a ye, min ni nin ye. Allahu akbar. Ah. O don wa? Ahan. Naam. فلما بلغ الماء السيئة. A ko den in nana si sɔrɔ ka na se fo san 13 ɲɔgɔnna ma. Nabila Burahima bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ sa, o tuma ale Burahima bɛ taa yen. Allah. Kɔrɔ yɛrɛ kun da surunya ma sa. Tiɲɛ. A n'a bɛ taa yɔrɔ la, denkɛnin ka di maa ye, i komi an ka morikɛ n'o ye sisan karamɔgɔ denkɛ ye. A n'a ka cɛnin bɛ yan don, a ko seko i bolo da kun na, kɛra. nin ye n denkɛnin dɔ ye. A ko Burahima n'a den kun yaala ten. Allahu akbar. Ah. O ye tiɲɛ ye. Den ka di maa ye koyi. Kojugu. Nka a ɲuman ko don. Walahi. Aa. Tiɲɛ. U b'o de fɔ ko ni den muso den kɛra san ye, a b'a siri a cɛ ma. Ayiwa. Allahu akibaru. A ye den ɲuman ɲini Ala fɛ. Ah. Wa Ala jɔn, Ala jɔn, Ala bɛ fɛn ɲuman dɔ d'i ma, i ma min ɲɔgɔn sɔrɔ. Mɔgɔ ka ɲini ni tɛ min sɔrɔ. O de kɛlen filɛ Burahima la. O kɛra. Layaw tɛna fa sini de. Naam. A bɛ kɛ. A b'o faamu kama. Ayiwa. Aa, ladegeli don. Ni Burahima kun jenina dun. Ayi, laya kun tɛ dun. Anw ka Ala bato ɲɛmaa o ɲɛmaa, a bɛ maa karatɔ tɛmɛ. Walahi. Kara binna bɛɛ kan, a ka bɔ a la Ala fɛ. N'a tun kɛra a yɛrɛ ka jija ye, a kun bɛ bɔ. O ye tiɲɛ ye. Nabila Musa, Firawuna ko f'a k'o ka ko ban. A ma kɛ? A kɛra. Nabila Isa, Banisirayilakaw y'a sɛgɛn fo k'a fɔ k'u y'a genge koyi. A kɛra. K'a ɲɛnama genge, o ma kɛ? A kɛra walahi. Ee, nin ye tiɲɛ ye dɛrɛsi. Nabila Yunusa, o filila ji la. O kɛra. O ma kɛ? Walahi lajarabi. Ala kira Muhamadu kalanbon, o tun bɛ na o fa minɛ. Ni fa tun minɛna, den bɛ ye bilen A wa? tɛ ye. Ni Burahima k'u jɛnina, anw tun bɛ a wasimɛ na ye wa? An t'a ye. An t'a ye. Laya bɛna fa min kama, an b'o de ka baro la. Walahi an b'o dɔn. Denkɛnin dira Burahima ma, a muɲunen bɛ. Naam. Ko caman b'o kɔnɔ dɛ. O ye tiɲɛ ye. Nabila Burahima, Naam. muso fila tun bɛ a bolo, muso kelen dɔ furu. Ayiwa. Sarata ani Ajara. Walahi. Ani Sarata bɛ yen. Naam. Dɔnnibaa dɔw nana fɔ k'u ye furu kɛ, ko u mɛnna furu la, ko Sarata si bɛ san 60 bɔ. Ah. Dɔnnibaaw dɔw ye fila fɔ a la, ko Burahima si bɛ san 80. Naam. Ala ma den d'u ma fiyewu. Allah. A baro yɛrɛ teliya ma. Ala ye mɛlɛkɛ cɛ fila ci k'u ka taa Lutu ka dugu halaki. Suratul Kamaru. U n'u ka sakiw don o kama a y'a janto a ka dunanw na. Diɲɛ ɲagamina dɛ, n'a dɔw bɛ taa ni maa kunkolo ye nka o bɛɛ ka a ye Ala dɔn. Bɛɛ fa ye. O kɛra tuma min na, ko dunan cɛ fila in nana, u nana salamu bila Burahima ka so. Ala y'a f'u ye a bɛ si n ka jɔnkɛ fɛ yen a ka tɛmɛ a ka wɛrɛ la. U nana Nabila Burahima ko dunanw a bisimila. A ko aw bɛ taa min? A ko an bɛ si fɛ. Burahima wulila ka taa wɛrɛ kɔnɔ. A taara bagan misɛnnin dɔ ɲini, a y'a muso wele kɛrɛfɛ. A ko min tora ni dɔ fa ye k'a sogo dilan, an b'a di dunanw ma. Dunanna dɔ yɛrɛ sarati dɔ de ye, n'i bɛ dunan bonya ni fɛn min ye, kan'a fɔ a ye. I b'a dilan a ɲɛ kɔ kan. N'i y'aw kɛ dunan hakilima ye, ka wuli k'i jɔ i ka du kɔnɔ, saga dɔ bɛ yen wa? Sɛ dɔ bɛ sulu la wa? N'i y'a kɛ dunan hakilima, a b'a fɔ a to yen. A t'o kun o. A kɛ i ka n'a bala dunankɛ la, n'i bɛ min k'a ye, a k'a ye. A ko a ye sarata wele k'a fɔ a ye kɛrɛfɛ, i bɛ duranin ye sugo la bɛɛ kɔnɔ, a b'a di dunanw ma. Mɛlɛkɛw dɔw ti dumuni kɛ o. Burahima tɛ se k'o ye, ale ye adamadenya de ye. Nka ale ɲɛ bɛ dunanw na, cɛ fila don. O kama a y'a kɔlɔsi. Ala bɛ mɛlɛkɛ ci ka na a ka jɔn lajɛ de. E bɛna fɔ o ye, ee ne karisa don, ayi ne tɛ. A bɛ so wɛrɛ de yira o la. I ka hɛrɛ taalen o. A b'i ɲɛda fiyɛ ten, o y'a bannen ye. Nka a taara du min kɔnɔ, i ka hɛrɛ bɛ tɛmɛ yen dɛ. O kɛra tuma min na, dumuni tobira ka na. Dunan ninnu y'u sigi dumuni na, u ye ɲɔgɔn filɛ. Burahima nana fɔ dunanw a ti dumuni kɛ wa? U ma kuma. Dunanw k'a ka dumuni kɛ, u ma kuma koyi, Burahima yɛrɛ siran. U bɛ ka ɲɔgɔn filɛ, kelen nan'i kanto, a ko an nana ka cɛ nisɔndiya, an ma n'a nisɔngoya. Burahima, anw tɛ dumuni kɛ, anw ye mɛlɛkɛw ye. Burahima, anw taatɔ don Luti ka jamana mɔgɔw halaki. Minnu bɛ dugu min bɛ yen, cɛ ni cɛ bɛ furu, dugu min bɛ yen, muso ni muso bɛ furu, an bɛ ka taa yen bi ka t'u halaki. Ala ko an tɛmɛntɔ k'a f'i ye o, ko a bɛ nin sɔn den na. San 80 kɔfɛ. O jigi t'o kan bilen. An balakaw ka kulo bɛlɛbɛlɛ a ma daminɛ bi. Sarata y'i kulo dɛ, ale yɛrɛ si bɛ san 60 fɔ dɔ b'a kan wa. A nan'i kulo dɛ ka arabugu lata, a y'o lamɛn. O yɔrɔ bɛɛ a y'i kama bugɔ bugɔ. Maa min kɛra musokɔrɔnin ni cɛkɔrɔnin ye, o bɛna bange. Min kɛra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba, o bɛna bange. Mɛlɛkɛ ninnu m'a dogo bilen, olu ko i dabaa ma de ko k'a fɔ u ye. Allahu akbar. Alisilamɛw. A dara kɛnɛ kan. Baro teliya ma ko in tɛmɛna tan. Ajara yɛrɛ nana kara a yɛrɛ la, denko ka gɛlɛn. Burahima ka u ka a ka baaraden faga a yɛrɛ kan, n'o ye Ajara ye. O Ajara min filɛ, ale tun ye finman de ye. O tuma na, Masa Solomana muso, o muso dɔ tun bɛ yen, o tun ye finman ye. Nabila Musa muso fɔlɔ, o tun ye finman ye. O tuma farafinw, aw b'a yɛrɛ kɛ cogo di? Roi Salimu muso, o tun ye finman ye. Anw tɛ ban b'an yɛrɛ la dɛ. An ka produit fara an kan. N'i y'u ɲininka dɔnnibaa bɛɛ a duguturu n'a fɛ ko an fa Adama ni Hawa tun ye jɔn ye, ko ngolongolo na farimɔ. A fɔ farafin. Farafin don. Walayi farafin don. Nabila Musa, daliju dira a ma, o sera turu kulu kɛrɛfɛ tuma min na, ko n'a y'i bolo don ka bɔ, ko bolo bɛ kɛ jɛman ye. O tuma yɔrɔ tɔw tun tɛ finman o la sa. Yɔrɔ dɔ tun ye finman ye. O ye tiɲɛ ye. A kun ka fin. Ayiwa, kow bɔra farafinya la, wa fɛnw bɛ segin farafinya ma. Allahu akbar. Cɛtu Ahmed Sidibe. N'i ye sanji tɔni ne ye f'a ka ka bɔ kaba nɔgɔ fili e b'i kun kɔrɔta aw ko s'a finna dɛ walahi ala ka lɔrɔw bɔra finmanw de. O ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Wa muso min ye sin di kira ma sallallahu alaihi wa sallam muso min y'a ta ka kulo 200 bɔ taama farafin. Allah. Wali. I ma dɔnnibaaw ye fugu fugu ka na. An duuru ka joli la sisan. Walahi farafin muso. O de ye kira da di. Ka kulo 200 taama n'a ye. Walahi. N'a kɛra. Alisilamɛw. An ye kaw yɛrɛ fɛ. O ka kan dɛ. Kuranɛ jiginna de arabiya. Mɛ kuranɛ tɛ arabuya ye. Ayi. A jiginna de arabiya wa an ka nabi ɲuman arabu de don. O don. Mɛ k'a f'i ye ala dɔn tɛ arabuya ye. N'i y'a kɛ arabuya ye i y'i yɛrɛ di. Walahi. Walahi to ala kɔ ye n'i ka finma ye. Wa i yɔrɔ ka ɲi arabu bilen dɔw ta ye lahara. Ne cɛ dɛ. E ka laaya jɔrɔ b'e la o. Walahi. Arabu kelen bɛ yen o bɛ se ka Mali bɛɛ san ni laaya ye nka a t'a kɛ. E ma fisaya o ye. I fisayara ye. Sidibe. Ne cɛ. O tuma na. O Burahima min filɛ n'an bɛ ka Sumera fɔ ale bɔra Ajara min na Ajara in nana bange f'a ko gɛlɛyara Sarata yɛrɛ nana fɔ Burahima ma tiɲɛ na ne ko i k'a ta nka a lajɔlen min filɛ vraiment a bila ka taa dugu fan bɛɛ fɛ. Amalakaw ka ko donna a la. Awɔ. N t'a fɛ k'a ye ɲɛ la yan bilen. Ayiwa. A kɛra tan de. Nin kɛra. O Ajara min filɛ o ye n'an b'a jigiya a ye den min bange o de ye Ismaila ye Adnani bɔra o la Kilabi bɔra o la Huseyi bɔra o la Abdulmanafi bɔra o la Abdulmutalibu bɔra o la Abdulayi bɔra Abdulmutalibu la Ahamada Muhamadu. Muhammadu. An bɛ wele. Fo ka nɛnɛ kɛ nin yɔrɔ la. Walahi. Nin don. Ko in bɛ tan de. Nin don. Nin don. Wa ni minnu filɛ k'a fɔ a bɛɛ ye fu den de ye olu de wasola ni fu. Walahi. O Sumera min filɛ ale de ye Makan sigi. O kɛra. Allahu akbar. He n'ale ma Makan sigi Zamuzamu ji kun bɛ yen wa? A tɛ yen. He jɔn ye alikama jɔ Burahima tɛ wa? Ale don. Burahima denkɛ tɛ Sumera ye wa? Ale don. Olu de ye Makan sigi. Ka Makan tutigi. Walahi. K'a daminɛ haramu la fɔ Musa olu de y'a tutigɛ. Allahu akbar. O tuma na. O Sumera min filɛ sa. O den in de kun bɛna faga don min an filɛ o de kɔnɔ ni fagali ma bɔ n'an b'a kuma bɔ sini. O ye tiɲɛ. N'an bɛna kuma bɔ. O tuma na sa. Nabila Burahima ale kun ye layidu ta ko n'ale ye denkɛ sɔrɔ k'ale n'o di Ala ma o. A y'a fɔ. Mɛlɛkɛ ninnu yɛrɛ y'a ɲininka. K'i ka baganw k'i ye bagan 1000 faa k'a di k'i ka nafolo tiɲɛ. A ko hali ni ne ye woloden sɔrɔ n'a ni Ala ka kan n b'a faa. Allahu akbar. O kama maa kuma kojugu ma ɲi dɛ. Layidu taara. N'o bɛ fɔ a ye Ala ti ban maa la. A y'i sɔn k'i to cogo min f'i ka bɔ o cogo la. N'Ala y'i sɔn k'i sɔrɔ falatɔ ye i ka miliyari mara k'i ka mara k'i ka falatɔ. Allah. Segu i bɛ nin bɔ kuma bɛɛ. Ni Ala ye jala da i la n'i ye faama ye k'i to falatɔ ye i ka falatɔya golo i sigi o kan i k'i ka jala tunu. I bɛ nin bɔ an ye kuma bɛɛ. Waati bɛɛ. N'o kɛra i ka mara bɛ ɲɛ i bolo. N'i bɔra i sɔncogo la Ala fɛ Ala b'i bila. Ala y'a kɛ dugu in na. Ala ma janfa cogo de ye nin ye. I kɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ ka sira wɛrɛw minɛ. Maa min bɛ hɛrɛ sɔrɔ n'a bɛ nafila siri Ala ye o ka dɔgɔ dɛ. Maa min bɛ hɛrɛ sɔrɔ ka tila ka si ɲɛna. Kiribu ka di o ma. Wa iza masa duru da ana rabbahu. Ni Ala ko a ye tɔɔrɔ da jɔ kan ko ale b'a ale Ala wele k'a kɔnɔ jɛya n'ale y'o falen hɛrɛ la f'a bi sɔrɔ ka yɛlɛma ka sinaw wele Ala la. Adamaden dɔnna kabi ma kuma. Kana foyi fɔ bilen Ala y'i dɔn. Bariso miliyari sɔrɔla ka ban bariso. Sifinso hôteliw discothèque mɔgɔw na si ɲɛla don o don o ka ko ala ye dɛ e de tun bɛ k'an wele dɛ ala n sɔn ala i yɛrɛ bonya kama ala n sɔn min na bonya kama wa i dun filɛ ka ala de sɔsɔ I y'a sɔsɔ dɛ. Alisilamɛw a ko o tuma na sisan den nana sɔrɔ denkɛnin in ka di aa Burahima Diko k'ale sugora den in na dɛ. Naam. وقال يا بني إني أرى في المنام كنا شغلنا نعم نعم أني أذبحك فانظر ماذا ترى أقول إبراهيم أقول أشغرا دينا نعم نشغرا دينا أقول غافا إبراهيم يني دوشي كاولي كل شيء أيوة إيه كنت سكت أيوة ko y'i da ko kura segin kɛra sugo kelen in kan ne ni aw a fɔra ko sugo yala a fɔra wayi wa ayi sogo de fɔra yan dɛ o tuma anw ka nabi ɲumanw nabi ɲuman minnu ka kow ti ka baara an b'a fɔ olu dɔw tɛmɛna mɛ minnu yɛrɛ ka tagasira bi ka baara an bɛna ban o dɔw la wa sugo ma kɛ tiɲɛ ye bi wa ni sugo tɛ tiɲɛ ye a y'a ka laayaw fɛnɛ k'u bila o kan. Aa o kɔni don. Wa sugo tiɲɛtigiyalen filɛ a y'a lamɛn ni maa min ko i ma ko sugo ye sitanɛ ye wuli ka bɔ a la sitanɛ min o bɛna fɔ ko dɔ k'a dara min na ko nabi ɲuman kun don a dara min na nabi ɲuman kun don wari satu ɛ o kuma dɔnnibaaw aw t'u cɛ tabaw ya n'aw sugora nkalon don wa n'aw ye kuranɛ kalan o bɛ kɛ tiɲɛ ye n'aw ye sugo kɛ nkalon ye. O ye jumɛn ye ni jumɛn ye sugo ye wulibali de n'a dara maa seliman na sitanɛ maa nɔgɔlen n'a dara o la o ye sitanɛ ye mɛ ni sugo dara maa seliman la wulibali i bolo kura kan aw si ti seliji minɛ maa kalanlenw maa selimaw kunfin kɛlen ala a n'a kɔnɔ tilelen o ye min ye o ye hakili o t'a kɛ nabi ɲuman ye o ayi mɛ a sugora de a sugora dɛ a sugora de dɛ a bɛ faamu kojugu naam o kɛlen sisan ko Burahima wulila a y'i da a sugo kelen in seginna a ma ko aa a ko a kɛra baara ye a kɛra baara ye ayiwa a ye kuma in ɲɛfɔ den in ɲɛna den yɛrɛ ba ye o kɛlen ko sitana de y'i labɛn ka taa se den ba ma k'a fɔ a ye a ko nin cɛkɔrɔba nana in bɛ nin fa ko ale k'a kalan. Bi kamalen t'a da ka sugora koyi. Ɔ kuma sugo lakaribaaw fana i b'a lajɛ. Sitana Mɛ wulibali don. Olu fana tɛ se mɛ a ye sugotigi minɛ sugotigi minɛ. Ɔ sitana fana ye kurusiba don. Walahi. Kulusiden 7 bɛɛ ye bilisa la kelen kelen bɛɛ bi tala senkala la k'i a dawolo ka girin komi gɛtura dawolo. Subhanallah. Ɲɛden kelen bɛ ten na kelen bɛ nungala kan. Subhanallah. Ibilisa bɛ nin cogo la. A nana k'i yɛlɛma ka kɛ cɛkɔrɔba ye ka n'i jɔ muso in ma. A ko n'i sɔnna i den ka fa kan a ala tigɛ. Cɛkɔrɔba in ti ko kalama koyi ala ma den d'e ma. Muso in sɔnnen don muso cɛkɔrɔba in si banna koyi si banna a kɔrɔla ka ban kana sɔn i den ka fa. Muso in ko a ma. A ko hali ni cɛkɔrɔba in mako jɔra ne la ala nɔfɛ ne bɛ min di. Allah. Wala yɛrɛ dama de bɛ di ɲɔgɔn ma. Dɔw ko gungun ka Bamakɔ yan ni nin bɛɛ jɔra a n'a cɛ a bɛ taa f'u ka so polisiw bɛ n'u bɛɛ la. Allahu akbar. Ala danaya b'a la de. Ayi. O kɛra tuma min na sitanɛ ma dan o ma koyi. Ba in sɔnna sa o. Ayiwa. Ba in sɔnna. O kɛlen sisan a y'i labɛn ka Sumayila yɛrɛ sɛgɛrɛ. O kɛra. N'o ye sitana yɛrɛ ye. A bɛna taa ɲɛfɔ o ye. Ayiwa. I kana sɔn fiyewu fa in bɛ ka n'i ma. Burahima ye kuma in ɲɛfɔ den ɲɛna. Ayiwa. Den ye min fɔ e b'o lamɛn. Wala wala. قال يا أبت افعلوا ما تؤمرون ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Den ko la sa a ko ne fa n bɛ e mako jɔra ne la ne ni la i ka ala nɔfɛ Ni Ala sɔnna, i bɛna sɔrɔ ne ye mɔgɔ sabalilenw ye. Ani baraji, Ala ka bila mijan na. Ka jɛn ni kantigɛli ye. Tiɲɛ. Ɔhɔn, a ye minɛn kelen da u k'o bila o kɔnɔ. O de ka ɲi, n'o dir'u ma, o ka fisa. Voilà, ni bɛɛ wulila k'i jɔ, A ti ɲɛ. a bɛ ɲagasa. Walahi. O kɛra tuma min na. Aha, o la. Den b'o la, ko Nabila Ibrahima a fa ma. A ko ne ba, i bɛna sɔrɔ sitajiduni insha Allahu min sabirin. I bɛna sɔrɔ ne ye maa sabalilenw dɔ ye. O kɔrɔ ye n ti bɔ i jigi kɔrɔ fiyewu. Den kɛlen ka nin fɔ a fa ma. Aw k'a lajɛ dɛ. O tuma na sisan, Ibilisa nana k'a bɛna kuma in ɲɛfɔ Sumayila ye. Ko Sumayila dusu tiɲɛ kojugu ye bɛlɛkisɛ dɔ ta o. Gabakuru dɔ. Ne fa nana min fɔ, ne sɔnna ka ban. Sitanɛ bɛ na k'i bɛ nin i da don o la, cɛkɔrɔba kolo in. Ka kɛrun gabakuru la ko ka taa ɲɛ kelen ci. Lahara don ko Ibilisa feere kelen jɔlɔkɔ la, a bɛna jɔ Alajɔw ɲɛfɛ, a b'a sɔrɔ a ɲɛ ye ti jate. O tuma na sa, silamɛw, den sɔnna, ba sɔnna. Naam. A tɔ talen. A ko tuma min na sa, ba sɔnna, den sɔnna. Kantigɛli ko ma. Ɔ, den yɛrɛ sa, a y'i da k'i dama kɛɲɛ. K'a fɔ fa in ɲɛna, ne fa, n bɛ ladilikan dɔw d'i ma. Ne t'a fɛ i ka ne kan tigɛ, i ka ne ɲɛda filɛ, ne hinɛ kana don. Aya. N ye siri fini bolo. Allahu akbar. Ne fa, n t'a fɛ muru ka samanko fila kɛ ne kan kan. Ne kana kɛ dangaden ye ka taa Ala ma ye. Allah. Muru dabɔ kan. Subhanallah. Den ko ne fa Ibrahima, ne mago bɛ min na wo. Kana kantigɛli in suda ne la o. Ayi. Ne dalen don n filɛ i kɔrɔ. Allahu akbar. Ali mani ayi ne. Nabila Ibrahima, anw bɛ Ala ko la tewu. Wallahi. An b'a la ten an sen fɛ. Wallahi ne tiɲɛ. Su kelen, aw sira su kelen, surafana ma dun, furu dɔw sar'u. Tewu. Seli kelen, selifini ma tigɛ ne la, furu dɔw sar'u. Tewu. Muso dɔw sotera, nɔgɔkura a b'a fɛ ka taa faso la. Wallahi. Muso dɔw sigilen don, ni seli tɛmɛna, ne ni cɛ ye kuma dɔ sama denw ka finiko la, ni t'a fɔ somɔgɔw ɲɛna. O kuma n'o tɛ i ka silamɛya tiɲɛna. Tewu. Tewu. Nin ye Ala ka nabi ɲumanw ta fɔtɔ i ɲɛna. O don. Ngɔnɔfilɛ bɛna tigɛ min na, o de fɔtɔ filɛ i ɲɛna. Allahu akbar. Alisilamɛw, den ye tamakɛɲɛ Burahima nana, a ye muru sama ko fɔlɔ kɛ a kan na. Aya. Muru sama ko fɔlɔ, a ma foyi ɲa. Muru kɛra milikiti. Allahu akbar. Gabakurun b'a kɛrɛfɛ, a ko ne dun ka muru in labɔ de. A y'a kɛ fiɲɛ muru ye fara cɛ ci. A y'a da den kan na, a y'a sama fo siɲɛ saba. Allahu akbar. O kuma na wele k'a bɔra. Naam. A ko a kɛra tuma min na, Nabila Ibrahima welela, a ye wele kan mɛn. Naam. A ko Nabila Ibrahima, a i ka sugunga i y'a ci. A ko nka na Ibrahima min sara cogo min, n bɛ ɲumankɛla bɛɛ sara nin cogo la. Naam. A ko nin dɔw kɛra lajarabi ye sa min bangenen bɛ. Silamɛw, laya sɔrɔli man nɔgɔn. N'i ko i la laya la, a bila i kɔnɔ gɛlɛya dɔ b'a kɔnɔ. Ko nɔgɔman tɛ, miliyɔn sɔrɔ ka d'a ye. Ɲuman fanta. Jagosa tɛ fantan da la. Ayi. A kɛra wulilen don. Ayi, a wulila o, o saga faga kira. A y'a fa. Kira. Naam. A ko Burahima tora nin na sa, muru bɛ ka farakuruw cɛci. N'a ye muru sama, a bɛ minɛ bɔ. Muru bɛ yiriw tigɛ fila fila. N'a y'a da Burahima wa Sumayila kan na, muru b'a fɔ milikiti. A ko o kɛra Ala yɛrɛ de y'i to i ka ɲumanya la, a ka alaya la, ka den in kuma bɔ ka jigila bila ka na den in wuli ka kantigɛ fɛn d'a ma. Allahu akbar. O kantigɛ fɛn ne ni e cɛ ɲɔgɔnmɛ b'o la, saga b'o la, ba yɛrɛ b'o la, misi b'o la. Wa an jamakulu bɛ se ka jɛ k'o kɛ. O ye tiɲɛ ye. Ka jɛ ka ntura kelen san an m'a ta. Ka san ka laya ɲini ye k'a fa Ala ye laya ko banna. N'o se t'i yɛrɛ ye, i sigi i ka Ala kira ta kɔnɔ. O fagara kaban. A bɛnna. Juruta bɛ nin na. Ayi. Ka t'i yɛrɛ ka ɲɔgɔn da o bɛ nin na. Ka t'i yɛrɛ di Ala nɔfɛ o bɛ nin na. N'a tɛ mankan da a bɛ wuli dɛ. Ala sago sago. An t'a tɔnniya o la dɛ. Alisilamɛw. O tuma ko in kɛra nin cogo la. Naam. وتركنا عليه في الآخرين. A ko o la sa, a ye tandoko ɲuman, a ko a y'o to maa awa an bolo sa, o de y'an yɛrɛ o. Wulibali don. Fo ka se awa lahara don ye. Walahi. An b'o baara de la nin ye. Sini i na maaw ye laya faga. Nka laya faga min don toujours ne na sugo ko in fɔ. O don. U bɛ ka tulo k'o min na. A jigira nabi ɲuman kan. Mais a ma na wayi. Ayi dɛ. Sogo don. Ni maa min fana, ni Ala y'o ɲɛ ɲuman yira maa min na, e ta ye tiɲɛ ye. Sika t'a la. Naam. Salamun ala Ibrahim. Ala ko kisi o bɛ Nabila Ibrahima kan, a n'a denw, a n'a yɛrɛ. N'a saga in fana b'a bɛɛ, Ala ko kisi b'a bɛɛ kan, o fɔtɔ de don. Ala ka kisi k'an n'aw kan. Naam. Ala ko an ye Ibrahima sara cogo min, an na ɲumankɛla bɛɛ sara kan. Fo ni namisara ɲuman kɛ e kɔ. N'i ma namisa, nin sara la cogo min, Ala b'i sara kan. Naam. Innahu min ibadina al-mu'minin. A ko Ibrahima min fɔtɔ filɛ sa, ayi m'a ye, min yɛrɛ kan tun bɛna tigɛ, o ti kan don yɔrɔ in na bilen koyi. A bɔra min na, o de bɛ ka fɔ sa. A ko a kun ye ale ka jɔn ɲumanw dɔ ye, a ka minnu jɛ. A tɛ nin ye. Bonya in dira Sumayila ma don in kama. Naam. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. Ala ko a y'a nisɔndiya ni Isaka ye k'a kɛ nabi ɲuman ye ka tila k'a kɛ maa ɲumanw ye. A y'a fɔ dɛ. Naam. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذرياتهما. A ko a ye barika don Isaka la ka tila ka barika don a bɔnnaw la. Wa an yɛrɛw b'o la koyi. Walahi. Wa a bɔnnaw, Isaka bɔnnaw Yahudiyaw don, Yakuba ka taa Yusufu. Yahudiyaw ka ca o rɔ kosɛbɛ. Naam. ولقد مننا على موسى وهارون. O kuma la sisan an donna ko wɛrɛ kɔnɔ. Nabila Haruna ani Musa o ka kuma bɛ yɔrɔ in na. Tuma alisilamɛw, laya faga min bɛ yen n'a kan ka kɛ sini, an y'o de tɛrɛmu dɔɔnin f'o yɔrɔ la. Nka kitabutigiw a jɛnsɛn yɔrɔ b'u bolo. An ye min fɔ nin ye, nin ye baba de ye. Nin y'a kuranɛ tafsiri yɛrɛ ye. Ka dɔ fɔ a la hali n'i y'a sɔrɔ ko an fili b'a la. Alisilamɛw, a y'a jija Ala ko in fɛ. Maa si kana an kɔrɔ ka bɔ Ala ko kɔ. Wa Ala ko kɔrɔlen ko don. Islam authentique. Islam tununa. Silamɛya min ni mɔgɔ bi ɲɛ sigi la. Silamɛya min ni mɔgɔ bi se ka jɛ balimaya la. A y'o minɛ a bolo. Karabali tɛ kira ka diinɛ la. Kira ka diinɛ mɔgɔ tɛ karaba ka don a la. E kɛra silamɛ a diyara i ye kɛra ye. Nin kɛra kerecɛn a diyara a kɛra kerecɛn ye. Mun b'a bɔ i ye i bɛ kerecɛn kɛ MPC a k'a sigi. Diinɛ kelen na alimamiba naani de bɛ anw fɛ. An kan ka baara kɛ ni minnu ka taabolo. Diinɛ kelen na. Anw ka taabolo la yan. Maliki b'o la, Safiya b'o la, Ahamadu ibn Mali b'o la. A tɔ in tɔgɔ ye Diba. Abu Hanifa don wa, o b'a la. O taabolo naani n'o anw bɛ ko selifana kelen, lansara kelen, fitiri kelen, safo kelen. Mahamadu kelen, salamu bilafa yan bɛɛ. I t'a mɛn ko maa kɔnna k'i ta bila i m'a fɛ. Anw bɛɛ bɛ sujuru min kɛ, a bɛɛ ye kelen ye, a bɛɛ ye fila wali saba naani. Ala kira kelen min taara mɛti ni babu salamu donna. kelen. Walahi. N'i taara haramu kɔnɔ, tawafu bɛ cogo kelen. Ɔ, anw bɛna fɔ ɲɔgɔn kɔ mun nɔfɛ bilen? Jɔyɔrɔ ɲini don. O ye mɔgɔ ko ye, o tɛ Ala ko ye. Walahi Mahamadu. Bɛɛ b'i jɔyɔrɔ de kɔ. Anw n'i ye kɛlɛ o kɛlɛ Ala ko la anw fɛ yan, mɔgɔ ko don, Ala ko tɛ. Walahi. N'o tɛ anw ka Ala ko, alimamiba naani bɛɛ ka taabolo, a bɛɛ ye kelen ye. A bɛɛ ye kelen ye. N'o tɛ alimamiba naani, mɔgɔ saba bɛɛ n'a kan, olu y'a yira ko ka kuranɛ kalan su kan k'a ti daga. Imam Maliki ko k'a bi daga, mɛ o tɛ anw ka taabolo ye yan. O y'o ye. Ɔ, n'o ko a bi daga, anw b'o to yen. An b'a wala kan. An b'a wala kan. Ɔ, Imam Safiyu min ko ko su ye min kɛ ko k'a n'o to ɲɔgɔn bolo, ɔ n'o bɛ daga o bolo, n'anw ko ayi, anw b'a bilasira dugaw la, o fana tɛ daga, anw ka imam fana b'o. N'o bɛ daga o bolo. Imam min n'a kun tɛ fɛn dɔn, a kun tɛ kɛ Medini alimami ye. Ayi fo ka. Ala kira ka misiriba alimami san naani. Belebele don. A sinangolo bɛ taama la don dɔ la, Medini y'a ɲininka. Ayiwa. K'i sinangolo bɛ ka taama. A ko ɔhɔ. Ka kira talen to dugukolo la yan, ne tɛ taama ni samara y'a su kan. Alahu A m'a bonya. Kojugu. A y'a bonya. Yala bonya n'o bɛ daga anw ka taabolo la dun. An b'a wala kan. An b'a wala kan. Ka maa sen digi digi, o de ye kɛta ye. I wolofa n'i ma se k'a sen digi k'a sɔrɔ i ma bɔ i bo, i b'i sugunɛ rɔ tuma min, i ba y'i da kimiri kan k'i tinjɛ min ni jikala ye k'i digi digi, o m'a ɲa ka ji kɛ k'i lafa, dɔkitɛriw bɛ se na k'a ta sen fila bɔ k'a yugujugu de. A ma kɛ ten wa? E min sigilen bɛ bi n'i ko ko bonya ti daga k'i dɔki k'i dɔki ka den yɔrɔ sama, walima i mɔmuso dɔ ye situlu kɛ k'i yɔrɔ sama. O kɛra dɛ. Sɛko nin don. I ba ni fa kɔrɔlen, i fa ni ba kɔrɔlen k'a digi digi digi, o kan ka daga. A ko silamɛya taara se yɔrɔ la ko hali muso k'a tigiri ko a cɛ ko haramu. Walahi u ye nin bɛɛ fɔ. I su n'i cɛ ye. U y'a tura kun kan. Ni min su la ye, i tɛ den ɲuman wolo a ye. I t'a wolo. Walahi a tɛ. Muso o muso i k'a kɔrɔta i cɛ tɛna. Walahi den majigilen ka haramu i den solo la. Tiɲɛ. U fana u t'a si dɔn muso dugudenw don. Silamɛya ye nin ye, an kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Sika t'a la. Ni bonya tɛ, Ala kira ka diinɛ nana de bonya. Ala kira ka diinɛ nana sallallahu alaihi wa sallam. Ni droit de l'homme bɛ diɲɛ la k'a kan ka wuli, droit de l'homme de kan ka wuli. Anw bi anw denmusow faw nɔfɛ, an'anw denkɛw faw. Walahi. Musow kan ka wuli ka taa cɛsi droit de l'homme da la. Bari yɛlɛ internet kan, i bɛ muso langolo ye sisan sisan sisan. Hey, e b'a ye porno film bi bɔ bilen wa? Ayi, o bila la. E bɛ t'i ka wari fili porno film wa? A tɛ telefɔni kɔnɔ e bolo wa? N'o t'i bɔ, bɔ i ka goudron na minɛ kɛ. E ni porno caman ti bɛn wa? Belebele caman. O porno bi bɔ yɔrɔ ni selilaw ka so kɔnɔna tɛ wa? O don. E ko cogo di? Misiri murako yɛrɛ dɔw kɛrɛfɛ. Wulibali don. A ma ban? Pewu. Silamɛya ye nin de ye. Sɛko nin don. A ye kɛ Ala fɛ a dayɔrɔ kama. O ka kan. Ala ko maratigi si kana a yɛrɛ nɛgɛ i ka mara la. Ka i yɛrɛ nɛgɛ i ka seli, i ka sun, ani i ka Ala dɔn, a t'i tɛmɛ Ala fɛ fiyewu. I ka mara tiɲɛlen i bolo diɲɛ kɔnɔ k'i tɛ nana. Bilahi a t'i ɲɛ. Sɛko Amadu. Moriw de dɛsɛra nin na. A tɔ kɛra mobili caman bɛ n ka da la. Mɔgɔ o mɔgɔ ka mara bɛ yen, i b'i ɲininka a la lahara de. Walahi u dɛsɛra nin na. Walahi a fa saga dɔ bɛ fa sini. Nin joli de y'a san ka taa d'a fa ma. Wa i ka laya saga filɛ. Joli kɔni. Maa min ye dugawu den. Walahi a kɛra. A bɛ yɔrɔ jumɛn? A bolo de bɛ ani faamaw bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo. Subhanallah. Mɛ a bɛ furu la wa? Ayi. Wa labɛn yala min ye saga san ka na d'i ma, a bɛ furu la wa? A t'a la. Wa a ye kulo de kɛ k'u saga. Subhanallah. Saga minnu bɛ taama ka Ala kira ka siraju tigɛ lahara, n'a fɔra k'o ye olu ye, walahi an y'an yɛrɛ. Cɛkɔrɔba n'i yɛlɛla o kan a bɛ t'i bin. I ka sogo dun dɛ, i k'i da de. Tiɲɛ don. Ni yɛrɛ lo saga jigin ka tɛ sira tun. U m'a mɛn ko laya kɛnɛma, e yɛrɛ ko ko bana bana ko don wa? Laya kɛnɛma ti fɛn wɛrɛ ye koyi. N ka sɛnɛma de ko don. Anw y'a kɛ ni min biɲɛ kari la wali o basa de. Suguba kɔnɔ do ye. Ayiwa. E min y'i ka miliyari bɔ ka fɛn bɛɛ san k'a bila k'i b'a feere sisan. Ka tila k'a piri bɛɛ gɛlɛya. O wari ni k'o don laya jɔrɔ k'o bila i ka sogo dun i ni muso n'i denw. Nka lahara i min jɔ i tɛ sagajɔ de y'i kɔrɔ. I ko di. N ko lahara dɔw ka laya fa bi don yɔrɔ ten u bɛ tɛmɛ ten pewu k'u jɔ de to yen. Subhanallah. A tɛ jɔ. O b'i kɛ ka dɛsɛ pewu. A b'i bolo don i kɔ kɔrɔ u b'a ɲininka e ka laya dɔn a b'a fɔ a bɛ koyi. Selimanku dɔ de ye. Walahi a nɔgɔlen don. Maa tɔɲɔlenw ka nafolo. O farala ɲɔgɔn kan. Maa tɔɲɔlenw ka dugukolo wari. Waa o ka gɛlɛn a tɔ ye tun. Bitigi minɛn gɛlɛyalen depuis sunkalo rɔ fo sisan. A tɛ nɔgɔya dɛ. O minɛn feerelen haramu la. Ka tila ka don wari ta k'o don layaw la. Awɔ. A y'a kɔlɔsi dɛ. Sogo bɛ du du caman kɔnɔ mɛ laya ma faga ye. Kelen laya faga kun ye ko k'i lahinɛ ka ala kira mandenw lahinɛ. Laya faga faga kun tɛ a ka jumansi don kɛkɛni ye dɛ. Ka nzamɛ kɛ k'a bila firigo la sɛmɛni fila u bɛ k'a dun. Laya faga kun de ala kira sallallahu alaihi wasallam. K'a y'a ka laya dɔ faga don dɔ a bi ka na. U y'a sɔrɔ ani min mana bɛn a b'a saga dɔ d'u ma a ye dɔ di nin ma. Ayiwa. Sogo tɔ tora a bolo kamankelen. Dɔ n'a bɛnna ko kira sogo dun. A ko ne y'a bɛɛ sɔrɔ ni n ka denbaya anw ma min sɔrɔ o de filɛ bolo de minɛ. O tigi ko kira taa nin kɛ naji ye ka di denbaya ma. A ko n'anw y'a dun anw tɛ nin sɔrɔ bilen lahara o. Mɛ a lajɛ i ye laya tulɔlenw bɛɛ faga ka quartier cɛ ci ka mundugulaba ka jalakɔrɔbuguba ka ɲamalaba ka sogoninkɔba ka falajɛba ka taa laya sogo ka t'o woro fila di a burankɛ ma. Awɔ. Fo fo ntomikɔrɔbugu. Awɔ. Burankɛ min ni miliyɔn se b'a ye. Nka ka fantanw jɔ a kɔ ye. Nin ye ala ko ye. Ayi. Nin tɛ mɔgɔ ko ye wa? Walahi. Laya saga e bɔra yan ka nin bɛɛ taama. Fantan tɛ yan. Fantan caman. E b'a fɛ e ti dɛsɛbaatɔ dɔn wa? A ye laya sogo di a jɔyɔrɔ la. Allahu akbar. Sigiɲɔgɔnya juguya kama. Ni n tɛmɛna ni sogo ye du kelen da la, a se tɛ minnu ye, k'e bɛ taa di yɔrɔ wɛrɛ. Walahi, i ye sogo de dun, i ma laya faga. Tiɲɛ. Wulibali don. Laya baraji bɛ bonya ni nin yɔrɔw de ye. Kɛnɛ kan. Ni mɔgɔ min kari la laya kamankelen k'o ni sigiɲɔgɔn dɔ la a se tɛ min ye, kamankelen wɛrɛ k'o ni sigiɲɔgɔn dɔ la a se tɛ min ye, a woro kelen k'o ni a se tɛ min ye, woro kelen wɛrɛ k'o ni a se tɛ min ye. I ka laya jɔla naani to yan. O t'i kɛlen ye ka zeriti kura san lahara. Allahu akbar. Dɔ ɲininka n'a bɛ se ka nin kɛ bi. Nin ka gɛlɛn dɛ. Surukuba b'a ka saga fa a bɛ don n'a ye so la. Subhanallah. Wa a banna koyi. Woro fila in ni ka bɔ dɛ. O tuma na karamɔgɔw. An dun y'a fɔ aw ye bi ye arafa ye. A kɛra. Ne yɛlɛmana a kun ye bi ye cɔyi. A dafara. Tile 300 ni kɔ. Walahi. An bɛ ala fo k'a barikada tile 300 ni tile 60 ye. Seko Amadu. An bɛna taa don san 50 kɔnɔ. Dɔɔnin. N ye lafiya min sɔrɔ. San kelen in kɔnɔ n ka diɲɛ bɔ la n m'a sɔrɔ. Allahu akbar. Ale bɛ ala ka san caman kɔrɔ ko ala ka lafiya jiri. Ne ye tɔn ɲɛmɔgɔyaw kɛ. N taara n nana diinɛ tɔn o diinɛ tɔn na. N mago bɛ ala ko min yɛrɛ yɛrɛ la ne ma taa sɔrɔ. I m'a sɔrɔ. O de kama ne ye ɲɔ di n yɛrɛ. Ala tɛ y'a ka dugukolo ye wa n b'a sanfɛ. Wa n bɛ ala ta de fɔ. A bɛ faamu de. Kojugu. Alisilamɛw. An bɛ ala ta de fɔ. Anw ɲɔgɔnnaw ka gɛlɛn an ka taa furu maa la. A tɛ kɛ bilen. Ala yɛrɛ tɛ sɔn mɔ. N'an wulila la min bɛ fɔ i bɛ taa sɔrɔ i tile b'a la. N'i m'i ka mikoro minɛ a na i b'i ka kodɔn minɛ a na. Segu Amadu bɛ Mali kɔnɔ yan. Moritu dɔ delila ka karamɔgɔ dɔ wele karamɔgɔba dɔ n b'a fo. An ka Mali karamɔgɔba dɔ don ɲɛmaa don. A y'i da sɔrɔ a ko ale ma o. A ko a ka seko in a ka dɔnni dugu jumɛn y'a kalaba. An t'a fɔ dugu mɔgɔw ye sa o ka se k'a wele. A k'a ta olu ka dabada ma. Ale m'a faamu. O tigi ko a ma o. N'olu ko a ka dan yɔrɔ min a ka dan yen. O tigi ko a ma. A ko e ko i bɛna o moridu sɔrɔ yan. Fo n'i taara Ala fɛ. A ko wa i yɛrɛ bɛ se ka nin fɔ a ye wa? A ko ko aa ko ne yɛrɛ siranna a ɲɛ ko la. A ko bɔn n'i ye nin fɔ i siranna min ɲɛ o b'a la. A bɛ jaabi d'i ma i n'i ka kabila bɛɛ a tɛ kuma Mali kɔnɔ. Walahi a tɛ wuli o. O de la n tɛ sigi tele la. O moridu minnu bɛ yen n'u ye ɲɔgɔn su ka fɛnw kan n'u ka dalijuw bɛ n ka so wali u ka Musa Jaabi u ka n'a minɛ. I y'a fɔ a caman. Ala ka bi bɛ yan. A bɛ yan. Mɛ mɔgɔw ka dilanlen o tɛ. Ni Ala ka jira yɔrɔ min na o farala dubaw kan dubaw ne b'u lawuli k'u defa f'a ta mɛ hali n'i y'u lawuli u tɛ duba fɛ. Ayi walahi. Mɛ kuma ye nin de ye. Nin don. Nin don. Mali silamɛ du dɔlen tun bɛ yan. Walahi. A duba dɔlen tun bɛ mori duba du wɔɔrɔ. Ayiwa. Jamana in ma mun mɔ. A ka bɔ. Wa ni Ala ye minnu dilan ni Ala ye minnu dilan a b'olu to yen. Olu bɛ to yen dɛ. Olu bɛ to yen. Dɔ dura bɛ n bolo o tɛ Ala ka dɔ dura bɛ yen. O ye tiɲɛ. A y'o di min ma o de y'a ka duba ye i tɛ se k'o bali. Ayi. O kama bi ye Arafa ye. Silamɛw nana Zaviya fara tewu. Walahi. Ala ka barika da la. Ya Rabbi. An balakaw an b'a fo. An bɛ tila ka an falakaw fo. N'a ka kan. Ne ye Seko Amadu ye se tɛ ne yɛrɛ ye. N y'o de fɔ a ye ni Ala y'i sɔn k'i to falatoya rɔ da o mɔ. Ne ti setigi ye se tɛ n ye. N t'o fɔ maa si ye ne dɔnbaw bɛ yen. Walahi. Ne ti setigi ye. Mɛ ne bɛ min kɛ n ka to ye n b'o de tila an k'a dun. Jɔn ta bi ban Ala ta ti ban. Walahi. Ma inda ku yanfadu wa ma inda Allahi baqi. O kama. N ye malobɔrɔ tan sɔrɔ malobɔrɔ kumaba in tan. Hamadi. Tɔni tilankɛ. Tɔni kelen tilankɛ. Walahi. An bɛ n'o di Ala ka jɔnw ma. Ala k'a labi. Ka misi ba fila d'a kan. O kɛra. Kelen tɛ. Ayi fila don. Seli fɔlɔ ta tun ye kelen ye. Nin ye fila ye. Seli ta ye fila ye. K'o da k'o fa Ala ye. Ya Rabbi Ala k'a minɛ. Walahi. O malo min filɛ. Ni ka nasɔngɔ kɛra min ye min y'o fana bɔ k'o don a bolo. Bakɛtɛ. A bɛ t'o kɛ ka na sa ka tulu san. Walahi. Seko Amadu. Barika. Ni maa hakɛ min sɔrɔ a bi bɛn maa kɛmɛ ma. O don. O don. Ya Rabbi Lara o bɛ kɛrɛfɛ. N y'a sɔrɔ denmisɛnninw de ka ca jama in na. Ne ye sigi ka miiri n ka kan ka mun kɛ denmisɛnninw ye. N bɛ dugawu k'u ye diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn denmisɛnninw. Ala k'aw fanga se. Ya Rabbi. Ala ka waritigi bɔ aw la min bɛna diinɛ in dɛmɛ don dɔ. Amin. N'o tɛ ɲɛnatigiw minnu kalanna k'u ye dɔnturatigiw ye jamana in na u ye Seko Amadu ko t'a f'a ye u ye ne janfa ka ban. Amina. Wa u bɛ sa ka bɔ yen k'an to a la yan. Ni ka ni Ala la Ala ka diinɛ b'i tile Mali b'i jɛ yan hali sɛgɛ tɛ sɛden. Siga t'a la. Ne tiɲɛ. Ne ka diinɛ ɲɛmaaw ni ka tɔn ɲɛmaaw olu de ye nin fitininw ye. Walahi. Walahi. A y'a sigi a kan. An a tila bɛɛ bɛ dɔn dɔn an bɛ sɔrɔ k'an juguya o y'a sɔrɔ su jɛmɛ ka ala ta fɔ ka sɔrɔ ta ni ala sɔnna ɛ nin ye tiɲɛ kuma denmisɛnninw aw ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnlen de filɛ k'a k'aw ye tiɲɛ denmisɛnninw ala sɔsɔla ka ban dɛ walayi a kɛra bonziw jɛra a kɛra ne de la k'o bila a kɔrɔ yan ko n'i ko k'i ma ala sɔsɔ ka ye digɛnin dɔ b'i kan na yan i nɛ bɔ i k'a don a wo la e ti se wa ne yɛrɛ ti se ayi mɛ denmisɛnnin ninnu filɛ n'i y'u bila la sisan ne ka denmisɛnnin dɔw bɛ s'u nɛ bɔ k'a don a dingɛ kɔnɔ i b'i kɔ don de walayi tiɲɛ don n'i ye ala sɔsɔ i nɛ ti se dingɛ in ma ala t'a sɔrɔ ala yɛrɛ ti sɔn ma ala sɔsɔbali o de ye Muhamadu kelen ye sallallahu alaihi wa sallam walahi ala ka yafa ma ya rabbi ya rabbi o kuma n ye denmisɛnninw naam n ye samara pake dɔw sɔrɔ aya samara min bɛ don sen na ee seli samara ni min bɛnna ni denmisɛnnin min sen ye o bɛ don sen o ye tiɲɛ ye hali den min bɛ baw kɔ la o ta b'a la a b'a la o tuma an bɛna nin ka denw denmisɛnw don yan ayi o ti kɛ denmisɛnninw bɛna yɔrɔ kura don sen na kura kurani aa o ye tiɲɛ ye ɛ seli jara ɛ n ko seli jara seli jara ni denmisɛnnin min taamana n'a ka dugawu kɛ Seko Amadu ye a b'a kɛ fana walahi a b'a kɛ samara min don ni ŋɛni min cɛ ala ka don o don o baraji don Seko Amadu ni jide juguw cɛ ya rabbi ala k'a don Seko Amadu n'a juguw cɛ ya rabbi jugu ko ti kɛ anw kɔnɔ ayi walahi ee n'o jugu sera o tɛ ko ta yɔrɔ ye a dannen don o ye ala de nɔ t'o bali yan a pewu n'o tɛ o t'an kunna yɛrɛ hali an t'o miiri an b'an ka ala ko kɛ ni sɔnna su la ka tɛmɛ an kan an bɛ ala ko in kɛ su ye walahi a bɛ kɛ tɛ kɔrɔbɔ a ma ban pewu silamɛw aw wele kun ye nin ye aa ka na wajuli kɛ ka ala ta fɔ alhamdulillah ala ka barika d'an na ya rabbi samɛrɛ arafa ɲinan ta kɛra an ɲɛna ala ka samɛrɛ ta diya ni ye amin an bɛ dafalen k'a kɛ nin kɔnɔ yan ala k'o kɛ amin ya rabbi ala ka dugaw minɛ amin alakiraba Muhamadu a selila yɔrɔ min na arafa mina kɛnɛba in kan ya rabbi a sɛri sɛri Usumani Madani Hayidara ya rabbi min da sa mɔya ah a y'a fɔ ansariti jamakulu ko Seko Amadu bila ɲɛ kan seli nin yɔrɔ la Hayidara mɔkɛ de ye mɔn seli kelen in kan yan o kɛra ne la arafa ee 2017 ala y'i ka maa ɲumanya bari kɛnɛ kan ye n ye yirinin caman sɔrɔ Mali yirinin naam n ye ɲininkali kɛ n ko mun ye nin se yan ah n ko kɔnɔw de y'a dun ka n'a bɔ wa u k'o tɛ koyi a ko pɛrɛnda dɔ tun bɛ Afiriki f'a tun bɛ Laginɛ ko Seku Ture k'o de ye yiri in ju 1000 ta k'a don avion la ka n'a turu arafa kɛnɛ kan a k'o yiriw bɛ turu Allahu akbar ah kɛmɛ ta den dɔ tu la sultan ni jɔ ye juru min don a bɛ sara i ye wallahi a bɛ sara albiru la yabula wallahi ala t'i jɔ baraji la k'a ka dɔgɔ ayi ka ture dayanu la yamutu ah ay baraka wa zan la yunsa a ye baara ɲuman kɛ kɛmasi a ye baara ɲuman kɛ a ye ɲani kɛ dɔrɔn wa hadaynahu najidani sira ye fila ye an bɛ taa kini fɛ awɔ dɛ a bɛ yan kojugu wala taziru waziratun wizra ukhra a ye ɲani kɛ dɛ bɛɛ maa tɛ maa ka dugu la ayi o tuma na karamɔgɔw aw welela nin kama ka na ala yira an na kojugu a ka dugawu k'an ye wallahi ne bɛ se ka min fɔ aw ye bi o ye nin ye naam ka dugawu k'aw ye ala k'a bɛɛ sɔn ya rabbi sunkalo gɛlɛya a tɔgɔ di seli gɛlɛya bɛ maa o maa kan ala k'a wuli ka bɔ yen amin ka kangero da an balakaw ye mɔgɔ kelen o kelen n'i ye ji don i furucɛ ɲɛrɛ k'i ma selifini sɔrɔ a b'i ni ala cɛ wallahi ko ninnu ye se de ye i bɛna kɛlɛ kɛ k'a b'i den ka finiw san wallahi san bɛɛ ni ala ye se d'i ma i na seli dɔ kɛ a y'o da ala kun ya wallahi asalamu aleykum wa rahmatulah ajuruka alallah ala ka sabali jira a la an bɛ mikoro don sisan karamɔgɔ dɔw bolo ale ka fɔ walo an n'ala sɔnna Agibu Tarawele wali naam الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله salim صلى الله عليه وآله وسلم. salim amin Ala ka hɛrɛw ji la. Muna. Ala ka mɔgɔw d'a ma. N'Ala ye min kɛ jɔn ye dɔrɔn nin cogo t'o la. A banna. N'a y'o fɔ. Naam. Ko kɛmɛ duden ni duden. Naam. N'i ye juru min don. Aya. O bɛ sara i ye. O bɛ sara. Alhamdulillah, kabini tɛ ka siko to Kati. Naam. Ni bi ɲɔgɔn na ninnu surunyana. Aya. A bɛ dɛsɛbaatɔw caman wele. Walahi. Ka fini don u denw kan na. Tiɲɛ. A bɛ dɛsɛbaatɔ muso minnu wele. Naam. Ka hijabu d'u ma. Walahi. A tɛ i n'a fɔ a kurakuraya mugu la. Ayi. Nin kɔrɔlen don. Kɔrɔlen don. K'a fɔ dɔrɔn. Aya. N'i ye juru min don Ala ye. Ah. I ka taa la Ala b'a sara. A b'a sara. O de b'a to. Naam. Jɔn kuma minnu ye juru don Ala la. Naam. Siga t'a la Ala b'a sara. Ah. Ɔ n'i mago bɛ Ala ka mago dilan la. Naam. I b'i kun o maabaw la. Walahi. U mago dilan t'a to Ala k'i yɛrɛ ta dilan. Ya Rabbi. Rabbi Ala k'a mago dilan. Amin. Amin. Ala k'a mago dilan kosɛbɛ. Amin. Ala k'o k'a kan Ala yɛrɛ. Amin. Sɔli ala rasul. Sali. Komi seko yɛrɛ ka mɔgɔ ba bi yan. Inshallah. A ka di tuma bɛɛ a ye a ka fɛn bɔ a ka seko in kan. Naam. Komi ne bɛ min fɔ dɔrɔn, jumadon o ma fɛ yen. Naam. Ne bɔtɔ la seko ye ne bilasira. Ah. A ye min kɛ a kɛra setigi ɲɛna. A kɛra. Hali n'a ma fɔ a ka fɔ. Ayi. Nka wale ɲuman kɛba. Aya. N'i ma dɔn e ye kafi. Walahi. Denmisɛnw, a ye dumuni ta ka taa kɛnɛ ma. A y'a ta ka taa kɛnɛ ma. Naam. An bɛ seko fo. Ah. A ye geribu sagatiya. Aya. O de y'a to a wajibiyara. A b'a fɔ. Ko diyagoya don. E y'a b'o fɔ. Ko n ka na bi arafa in kɛnɛ kan dugawu wɛrɛ mun t'e la. A ye Allahu min fɔ akbar. hali n'a min kɛ hali n'a fɔli ma n'a ye ka ɲɛ. O ye tiɲɛ. K'a ɲini a y'a bɔ nafolo la Ala ka barika da. Ya Rabbi. Ya K'a Rabbi. fɔ a nege t'a la walima a caman. Ayi. O tɛ. A ye mini min sɔrɔ ka tila ni fantanw cɛ. Walahi. Anw b'a seereya. Walahi. An b'a seereya. Ah. N'o tɛ an bɛ maaw dɔn minnu ye karamɔgɔ ye komi a cogo. Olu mago b'a la ka taama sanfɛ i t'a la. Allahu akbar. Nka ale yɛrɛ hali n'a bɛ si dɛmɛ kan a bɛ fila min sɔrɔ a b'a a tila ka denbaya di. Tiɲɛ. Ala k'a n'a Eh, an b'an ka barika ye sabali dɔɔni. Ala k'a n'a wasa. Ya Rabbi. Amin. Mawuli komi a balimakɛ dɔ tun bɛ yan fɛ Sedu ye. Naam. A dɔgɔkɛ don. Ah. Tuma bɛɛ an n'a tun bɛ taa baro kɛ Segu fɛ. Aya. Nka Ala ka kɛ la Segu ka yɛlɛmani na a ma se ka yen sɔrɔ. Naam. N ye ci fɔ a ye n ko n bɛ na Segu ka yɛlɛmani sanyɛlɛma na. Naam. A ko ale ma sanyɛlɛma don sɔrɔ. Ah. Parce que a don y'a sɔrɔ degun b'a kan. Aya. Nka bi ale bɛna a ka so kura don dugawu k'a kɔrɔkɛ ye. Allahu akbar. O ye Musa Sow ye. Naam. A yɛrɛ dɔgɔkɛ don a b'a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Naam. A nana bi k'a bɛna Segu ka dugawu don kɛ A tɛ. Segu ka yɛlɛmani kura la. Naam. N'ale nana ɲɔgɔn fɛ o ni cogo la. Alhamdulillah. O ma yɛlɛmani to a y'a sɔrɔ ale bɛ ci caman b'a bolo. Tiɲɛ. Bi sanyɛlɛma in na. Aya. I kɛnɛ kan. Allahu akbar. Bismillah. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Ya Ala Rabbi. k'a kɛ hɛrɛ ye. Amin. Ala k'a kɛ wasa ye. Amin. Ala k'a kɛ bonya ye. Amin. Ala k'a kɛ kɔrɔta ye. Amin. Ala k'u k'a kan ala. Amin. Ala ka seko yɛrɛ ma. Amin. Ŋaniya min b'a la diinɛ ko la Ala k'u dafa. Tiɲɛ. Wasalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nin tun ye an ka malimu ye. A gɛrɛla yɔrɔ ka tubabu kan. Voilà. An balimakɛ tɔgɔ a bɛna dakurunya fila kɛ. Nka an b'a ɲini aw fɛ a ka mankan in nɔgɔya. Nka dɛ yɔrɔ koronnen don n'a ye mankan kɛ a mankan fila tɛ se ka ɲɔgɔn faamu. An b'o yɔrɔ gɛlɛya an ma kosɛbɛ. A ka sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn. Voilà, n b'o fɔ tɔgɔ bisimila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين Salim. سيدنا محمد وعلى Sallallahu alaihi wa sallam. آله وسلم. Naam. O kɔfɛ kuma jan tɛ dugu bolo bi. Ah. Sabu ni ne kun bɛ Seko Amadu Sanu daminɛ Naam. mɔgɔ caman bɛ kabakoya de. Ayiwa. Sabu ni min y'a la ne b'o de fɔ. Naam. Ne y'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan yan. Ah. Ko Seko Amadu a ka jala bɛ yɔrɔ min na bi o ye walejuguya de ye. Naam. Sabu kuma ye tiɲɛ aw yɛrɛ bɛn'o sɛbɛntiya sisan. Ah. Maa min yɛlɛmana yɔrɔ la san kelen. Naam. O ka se ka maa ni a diyara n bɛ se k'a fɔ maa 100,000. Naam. Sabu n'i ye mawulu ta k'a lajɛ jama hakɛ min bɛ na yan. Ah. A ka ca dɛ. A cayara. Juma o juma zawiya in kɔnɔ zawiya bɛ fa fo ka na zawiya a bonya ta bi. San kelen. Walahi a kɛra. Ɔ na an taara kun kɔnɔ k'a lajɛ. O ye min fɔ Seko Amadu kan n'a sɔrɔ nin ye tiɲɛ ye walima nin tiɲɛ tɛ. Karamɔgɔ caman a nana karamɔgɔ caman sɔrɔ yen. O kɛra. Wa a bɔra karamɔgɔ dɔw fɛ. A caman. Ne ko ne bɛ kuma n ka karamɔgɔ la o ye diyagoya ye. N y'a ka kalanden ye wa a bɛnnen don ma n ka kuma kan. Ayiwa. A n'a ni sisan cɛ a ye baara mun kɛ o ma dogo maa si la. Ayi. Ne ko n b'a fɔ ne bɛ siya. Dugu jɔli Seko Amadu Sidibe. Ayiwa. Olu bɛɛ ko ko sabu ɲuman. A kɛra tile de ye. Aa Ne ye min fɔ waliju tɛ caya o. Wala waliju tɛ caya. Waliju bɛ Mali kɔnɔ kelen kelen. Wa Seko Amadu ye waliju de ye Ala de y'a di yan sigibaaw ma. Walahi a kɛra. Olu y'a minɛ ni bolo fila ye. U b'a fɔ alhamdulilayi. Walahi. Seko delila k'a fɔ yan mɔgɔw b'a nɔfɛ jamana caman de dɛ. An kɔni t'a fɛ tiɲɛ na ka bɔ yan. Ayi. O de ye ne ka foli ye. Ne ka mɔgɔw dɛmɛ ni min kɛ nin ye. A tɛ. Seli fitinin na ka na se seliba ma bi. A dɛmɛ n'i ko b'a fɔ a ka ca. Aa miliyɔn caman don dɛ. Caman caman. Caman. Ɔ fɔli kɔnɔna fana a y'o kɛ. A kɛra. O kuma na kɔnɔ ko. Ala y'a fɔ kɔnɔ kɔnɔ. Ayiwa. Man zalladhi yuqridu Allahu qardan hasanan fa yudha'ifu lahu adha'afan kathira. Allah. Ne ka kuma ye. Ayi. Ala yɛrɛ ye ɲininkali kɛ. Jɔn de bɛna juru don Ala la Ala k'a sara i ye k'a doubler k'a d'i ma. Kabako. O kuma na ni don o don ne bɛ ka fara Seko Amadu ko kan. N'a ɲini yɔrɔ jan ko ye. Ayi. A ye baara kɛ ni Ala ka kɔrɔla ye. A y'a fɔ maa caman bɛ ka kɔrɔla kalan mɛ a tɛ ka baara kɛ n'a ye dɛ. Hali sini ni maa min ye baara kɛ n'a ye wa i bɛ taa Ala sɔrɔ yen. Ni Ala bila yɔrɔ min na Ala ko k'i b'ale sɔrɔ yen. N'i ko ko Ala ka jugu awa maa an t'a sɔrɔ. A bɛ ten. An y'a fɔ ka dɛ. N'i ko Ala ye maa ɲuman ye a ka hinɛ a ka jɔnw na wa fana bɛ hinɛ la. Tiɲɛ. Seko Amadu Sidibe ba n'u ka Amadu. Mali kɔnɔ gulomanba. An b'a fo de dan tɛ foli min na. A ye nin nafolo in bɔ yɔrɔ min na Ala ka miliyari caman de bila a nɔ na. Aw ta salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Wa aleykum salam. Togo kuma ɲɛna. I ye min fɔ Seko ma. Ne tɛmɛ o kan. Jeli bɛ hakɛ to. Ayiwa naamu. Ale bi dakurunya fila don ka lase silamɛ bɛɛ ma. Ayiwa naamu. An ba minnu bɛ kalanbulon la. Ayiwa naamu. Kalanbulon musow. Ayiwa naamu. Bɛɛ y'a ka jama ye koyi. Naamu. Nka kalanbulon Naamu. ko kɛrɛnkɛrɛnlen don. Naamu. An b'a fɛ ka ko bɔ ɲɔgɔn da fɛ pour que ɲɛnabɔli la a bɛ se ka nɔgɔya. Naamu. N'o tɛ n'an y'a bɔgɔ ka don ɲɔgɔn na ko bɛ fereke. Naamu. Kalanbulon musow. Naamu. Ayiwa an b'a fɛ ka ko daminɛ olu la. Naamu. N'an tilal'o la. Lɛ bɛɛ de bɛ hakili sigi fana wa bɛɛ bɛ sɔrɔ kɛ an bɛ don min na i ko bi. Misi ninnu mana maa wɛrɛ kama. N'an b'an kama. Naamu. Miliyɔn min bɛ yan n'a bɛna tila bi. Naamu. Seko Amadu y'a ŋaniya nin jama kelen de kama. Naamu. Malo min bɛ yan bi n'a bɛna tila. Naamu. A ŋaniyara nin jama kelen de kama. Naamu. Ni Ala sɔnna bɛɛ b'a sɔrɔ. Naamu. Nka an bɛ baara daminɛ an ka kalanbulon musow la. Naamu. K'a yira musow bɛɛ lajɛlen na an baw. Naamu. A y'a jija a ka kalan. Naamu. A y'a jija kalan la. N'i ko Ala ka di ye Ala kira ka di ye Seku ka di ye. Naamu. N'i ma kalan Naamu. i tɛ se k'a ko ɲɛdɔn. Naamu. N'a a kalan daminɛna e ta kɔni bɛ kɛ da ɲɔmi ɲɔmi ye. Naamu. Nka i tɛ se ka fɛn bɔ a la dɛ. Naamu. O bɛna fɔ ni bobo sugura. Naamu. Dugu ma jɛ a tɛ se ka fɛn lakali. O tuma na a y'a jija a ka kalan. Naamu. A bɛ nani min kɛ kalanyɔrɔ in na. Naamu. A b'a sen ta kuma o kuma ka na baraji miliyɔn miliyɔn de bɛ sɛbɛn a ye. Naamu. Hakɛ t'o la. Baraji in de ti ye ɲɛ na. Naamu. Ɔ nka a ye a hakili sigi a kan k'a fɔ k'o de bɛ k'a ye. Naamu. O tuma na a y'a jija kalan fɛ. Ni minnu tɛ kalanbulon kɔnɔ a ye don kalanbulon kɔnɔ. Karamɔgɔ bɛ yan Seku de jɔlen bɛ n'a ka ko ye a b'a a ka hakɛ k'a ye. Naamu. K'aw ka kalan. Naamu. A tun bɛ tan Naamu. Kati. Naamu. O seereya kɛra ne yɛrɛ ɲɛna. Naamu. Kati musobaw ye mobili fila fa ka na. Naamu. Ka n'a fɔ kabini a taara yen olu tun tɛ diinɛ dɔn mɛ u bɛ olu ko k'olu tun tɛ bisimila yɛrɛ dɔn. Naamu. O kumana ne tɛ bisimila dɔn i bɛ se ka Ala bato cogo di? Mɛ Seku nana karamɔgɔ ta u ye k'u kalan fo dɔw sera kuranɛ yɔrɔ caman ma. Naamu. O kumana Seku an b'a fɔ a ka ko in bi ta daminɛni tɛ. Naamu. Kabini Seku bɔra tunga fɛ Naamu. n'a nana faso in kɔnɔ a bɛ nin dɛmɛ in na k'a ɲɛsin bɛɛ ma. O de y'a to masakɛw ye médaille fila ta ka n'a d'a ma. Naamu. A sababu kɛ u ɲɛ b'a la a bɛ baara min kɛ. Naamu. Bana seko an b'a fɔ de Ala k'a falen si la, Ala k'a falen kɛnɛya la, Ala k'a falen labanko ɲuman na. Miliyari bɛ Ala bolo, ya Rabbi Ala k'a kɛ miliyari don sira ye. Seko Ala k'a ɲɛ mɛn i la, Ala ka jigin fa. Alisilamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ, awɔ an fa minnu bɛ yan, Seko ko k'a bɛ foli k'aw la. A bɛ cɛsiri min na zawiya in nɔfɛ taama na, a ti ka kɛ sanu kama, a ti ka kɛ wari kama. Ala ɲɛda bonya a bɛ ka k'o de kama. O tuma na an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. N'i y'a ye zawiya tilala k'a ban ka tila ka da wɛrɛ bila a la, o bɛ jɔ adamadenw de kama. N'a jɔ bɛ bin kama, a da bɛ bila ka taa du kɔnɔna de la. O tuma na a ye bɛ ko zawiya matarafali min kɛ, k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. Ya Rabbi Ala ka san caman jira an na tan, Ala kira bɛ kosɔn, sallallahu alaihi wasallam. O tɛmɛnen kɔfɛ, ala sara sira, k'an ka labɛnw kɛ an ka seli. An bɛna seli. Ala sago a sago. N'an tilala seli la, o kumana ŋaniya minnu sirilen don, olu bɛ waleya.